jabi katli yerela Mogo dala kane jabi kadi yerela Dapale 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 Mogo fadi follow ikuma kane Aye dala kane ta kakuma kane fo kadala kane aye Jay dala kane ta kakuma kane fo kadala kane aye Uzoi dala kane ta kakuma kane fo kadala kane aye Aye dala kane ta kakuma kane Kong Kong. Kong Kong. Kong Kong. Kong Kong. Endo con bado. Itendi mi samina o dabi keni. Sirigi. Adun karadi. Ya famo kui. Singolo de bala kare toro ni wole hakilanga ale de do. Jaba god no tedi. Awo. Odo. Ka fakuni ka shuna ko ko here do ni madala. Oh, e fana do na me muna. Sirigi. Ninta te dowore kui. Ne ba fa ka shuri lata mi fi. Ne ka so akurne de do. Wa kuno na be nyama. Sirigi. Ne ba fa ka yoram do lagi. Kamdai. Sani to ka je. Ka finya na. Ni kungo kibishia. Yeli ka duguje. Murab so mi mina de. Bari ni ka sugulu na sukulelo de mina golo damadi. Sirigi. Ni kon minda ya. Ni kon tina so ina ne ka shi. Bari ni fe dina so. Jati ka jalaki de do. Minfa. Minda kele masake. Kene mo? O ka juguna be. Bari yando. Wulu foto dibi shi ka yala ya. Sirigi. Ni fam. Ni nata. No koni suna koni nene dona. Ni bine fini de tinu dlo fla kono. Kanda. Ja, ibe ladili kambe. Yi tato fako no fesa ge. Awo, nda ta fako no fesa. Iki hagili to yera la dem. Suro mangam bado de kuma boku luina. Singolo, ni mi nyu aflani kafo nyana. Ne kele suro. Edi ma fa beke manga ko ni kana ta fako no fe wa. Chendo ke. O manga inde koso ne tare no fe. Nga ala ni ka jito afe. E ma sega wati fu dinama ne ka nyefo nyana. Oh, iki kola shi yera la koso be. Wono do anta to wula felala. Ku wula fe wa. Aide. Ibita sisande. Ni ye chedi. Shini shu oti dobi. Nyali. Iba don ka fako bena nunu ka jan kono. Chogo di tanko. Sabula. Ne kuma sor ni no ye. Ne te ka shible. E ki jo ne fene ka lajeta. Encore. Iye tiempo. Ano tununa peu ufokate dugole ngambli.
no yɛrɛ baara in gɛlɛyara dɔɔni walasa k'a nɔgɔya aw b'a ka sayi tɔ kelen di yan n mago b'a la ka ci dɔw k'a la sayi filɛ nin ye kan jɔ n ka jo t'a la o dɔrɔn ne ka kɛtaw ye Fago, naam Siriki mun ye siriya? don bɛ ŋana si man ca dɔ ta ye bi ye dɔ ta ye sini ye Fago, o n'a ta bɛɛ i mɛna nin ko in da la kosɛbɛ i t'a ni an ka segin an ka taa so. Siriki a bɛ fɔ ko cɛbakɔrɔ sara de a tɛ fɔ ko cɛbakɔrɔ ye ko dɔ daminɛ ka tila k'a dabila ni sa tɛ ne fakɔ tɛ segin ka taa dugu kɔnɔ Fago, e ni fɛn minnu bɛ ɲɔgɔn na i t'a dɔn tiɲɛ don jinɛw ye labɛn nka f'i k'a dɔn k'a fɔ i ni jinɛw de bɛ ɲɔgɔn na dɛ. I ye tiɲɛ fɔ Siriki i bɛ maa dɔ labɛn a n'a fɔra k'i k'a tigi kɛlɛ a ma nɔgɔn dɛ ne fakɔ ne bɛ se ko caman de la Fago, wa ni fiɲɛ dɔ tɛ taama ɲɔgɔn ye. Tamba ne y'a dɔn ɲɛ bɛ nin kɛ Tamba ne ka bonya b'i yɔrɔ kojugu i ye jinɛ kɔrɔba ye wa hadamaden tila bɛɛ b'i bonya ka da i ka baara nɔ kan ne ka laɲini ye kelen dɔrɔn de muso min sɔnna furu ma muso min furu bonya ka furu tɔbɔtɔ ka mago don a cɛ la ka cɛ dalakanw na bato o mana den min sɔrɔ n'o ye ne fako ɲɔgɔn ye o kɛɲɛ ko man ca Tamba laɲini kelen dɔrɔn de bɛ ne fakɔ bolo o de ye ka taa ni majɛ ye so Fago, an tɛna jɛn'a fiyewu i ka bɔ yan. hali bi n bɛ segin k'a f'i ye n b'i bonya kojugu wa hadamaden bayirika caman de ka bonya b'i kan i bɛ minnu mago ɲa o la a to n ka taa ni majɛ ye Fago, dalu min b'i bolo an bɛna bɛɛ gosi la. Tamba i b'i boli ka taa fɛn dɔw ta i bɛ tila k'i dɛndɛn ka t'o bila yen dilen bɛɛ tɛ minɛ n y'a dɔn i tɛ fɛ ka ko in kɛ nɔgɔya de la an bɛ ko in kɛ ni fanga ye n'a jara min na jeli b'o tigi ma balima i labɛn ne ni majɛ bɛ bɔ yan a tɛna jɛn n'o fiyewu. baasi tɛ n ye nin faamu ne b'a dɔn ne kan ka min kɛ majɛ an bɛ bɔ yan sisan ni dali masa sɔnna ma
ngana mudela adama de onte ñoo fe mudela adama de onte ñoo fe e bado e fa ko bla kana mu ñini kungo ngona ya atina soro ka fiñena bi ma fe fa ko ka bo daga ngono ne blisi ne se ko chamana ne bi se ko chamana Fako? Fako? Ah, ni je ko la ta. Jaba na. Mundu bala. Ah, afar de manala. Ni kosi yana de yamai. Blisi Nam tamba. menanga adama de yela mani kamaleni Chere la. Kamelini kana gele. adumina ke tugudi Ani fa ko ñoo. Ani dimsu ni. Me fere de ke u fa ga dina. Sen fa ko ba. oh ola andi fele ke farkolo mi mana ango bla yel du mo xawli ni Nan dumi wo bla. Amena jumeda. e bi ke fier ni bi ke yiri Kana hadina. Moko fade follow ikumaganye. Moko fade follow idalakanye. Aye dalakande taye. Aye kumagane foy. Kumaka jabirade. Moko dalakande jabi katli yerela. Moko dalakande jabi kadi yerela. Dafale, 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 dafale. Moko fade follow ikumakande. Aye dalakande ta, kakumakande fo, kadalakande aye. Jay dalakande ta, kakumakande fo, kadalakande aye. Uzoy dalakande ta, kakumakande fo, kadalakande fo. Ngali fako ya sireke nere de nyebala anan do umsu na tola akakan anga salabe ni ka dama ni kata ko jidala na ka laje ka nan sela ka sigero do soro Fako ni e janfai amma benin kan fiyo
Ne y'a sɔrɔ e tɛ fɛn dɔn sisan fɛn min tun bɛ ka don dɔgɔmuso kɔnɔ e t'a dɔn ne de b'a dɔn o ye mun fɛn ye e k'i senkɔrɔla lajɛ bilisi de tun y'a kɛ fiɲɛmugu ye ka don i dɔgɔmuso kan kɔnɔ ne de y'o bali wa tanbali kelen filɛ k'i sen minɛ nin i dɔgɔmuso ta ka taa n'a ye sadiya an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ
Thank you.